ka se ka na min ye a ɲamamuso in ye n'o ye Veronica Ermilovna ye k'o de kɔni kelen filɛ nin ka fotokɔrɔw ni fɛnw ta k'u lajɛ sa ka sɛgɛsɛgɛli daminɛ kamalen ka telefɔni kɔnɔna na k'o ti ban ko e y'a fɔ maaw ye k'i sara de k'a ko ne sara a mɛnna k'e bɛ sa cogo di e ni ne bɛ bɛn ɲala ya ko kuma k'e bɛ baara kɛ ka wari bɔ k'ale dɔgɔnin de bɛ baara kɛ ko ka a ko n'o don ko o tɛ se ka to tan dɛ ko parce que ko yɔrɔ caman taali nɛgɛ b'ale la i bɛ musow dɔn ko ni o bɛ boloda ko cɛ k'a lajɛ koyi ko sabula ko ale yɛrɛ filɛ nin ye ale Alimaɲi nɛgɛ de wulilen nin ye koyi ko ni cɛ bɛ fɛɛrɛ min fɛɛrɛ tigɛ a k'o kɛ kamalen a ma ɲɛ min kɔ a kɛr'o ye koyi a nana fɔ Alimaɲi k'ale tun ma sa han k'ale bɛ yen mɔgɔw ko ni ŋɔni ko ni cɛ ka ko ɲɛdɔn cogo fosi tɛ a la nka komi nafolotigi don u y'a ko sɛgɛsɛgɛ k'a ko bɛrɛbɛrɛ ka taa fɔ dɔgɔkɛ ɲɛna ko ayiwa k'i kɔrɔkɛ ma sa dɛ k'a ye saya ladege de kɛ kɔlɔn in parike maaw olu de filɛ nin ka wulikajɔ boloda nin ye ko sabula k'a ye min fɔ ka sɛbɛn kɛ ka sagasɛgɛ k'a yɛrɛ la k'a dɔgɔnin bila o ka sagasɛgɛ kɛ ka tila k'i yɛrɛ kɛ su ye ka janajaw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ ka wuli tuguni ka na ko ko o bolo gawo kamana na dɛ ko fo nin ko ka sɛgɛsɛgɛ bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ko miliyardɛri don nafolo kasabi min b'a kɔ a daraja ka bon ko nka k'a ko sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na fo ka taa ɲɛdɔn muso in kɔni ko n'ale ma taa Alimaɲi ni Faransi ninnu na kɔni on sont pas terminés an b'an ka kunnafoni kuncɛ ni min ye sa o ye Nations Unies kɔnɔna na Palestine a kun ɲinina ko ale ka se ka don Nations Unies na ko wulila k'u jɔ ko petu États-Unis ko u tɛ don bi u tɛ don sini bɔ n'i y'a ye droit de veto ko in de ye nin ye a bɛ olu États-Unis bolo a bɛ Anglais bolo a bɛ Chine bolo a bɛ Russie bolo ale ni États-Unis yɛrɛ olu de ta ye ko in bɛɛ lajɛlen n'olu y'a duuru y'a bila yɔrɔ min hali ni naani sɔnna ni kelen ma sɔn a tɛ tɛmɛ komi droit de veto tigi kelen m'anw yɛrɛ bolo ka ban n'a kɔni kan ka taa Nations Unies de la ye sɛmɛyɔrɔ ɲɛnama ka sɔrɔ i la o ɲɔgɔnna tɛ k'u kɔni ma sɔn Palestine ka don min ye Israël ye ale ni Iran ka kɛlɛ in ko k'a na ɲɛ sɔrɔ ko sabula ko min ye Iran ye a ye kangari da bɛɛ ye cogo min ko baara min b'a bolo ko a tɛna a to dagirinda la an donna ni kunnafoni min an bɛ bɔ n'o kunnafoni ye k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko minisiri min bɛ sariya ko kunna an ka jamana kɔnɔ ko jamanakuntigi kɔni ye a ka yafa ta ka ɲɛsin kasoladen 298 ma Mali kasobon ba bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ a la k'a kɛ kun ye funteniba min bɛ sen na ani maa minnu bɛ yen n'olu ka kiiri kɛra n'u ka kasow banna minisiri y'a jira k'a fɔ bataki in kɔnɔna na k'a tɛna dansigi sariya fosi la wa maa minnu fana bɛ yen n'olu ka hakɛw bɛ kasoladenw ka fanfɛla la fana k'u bɛɛ lajɛlen k'u hakilila tigɛ k'a kana kɛ maa ɲɛna k'a bɛna kɛ sababu ye ka maa dɔw bɔ k'olu don k'u kɛ k'o si t'a la ko bɛɛ lajɛlen k'i hakilila tigɛ Mamudu Kasoge ale ye nin bataki in kɛ su in na ta an b'o jɔ yan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 12 n'o ye midi ye an na débat sigi débat min kɛnɛ kan sa an na kuma di Zan Jaratɛ ale bɛ dali de kɛ n'Ala sɔnna ma an n'ale na ɲɔgɔn sɔrɔ midi wagati fala ye k'i fo k'i waleɲuman dɔn Keba Jalo i yɛrɛ i sɛgɛnna bi kabi dugu jɛra i bɛ limi lamala yan bɛɛ taara so k'i kelen to Ala ka dugu ɲuman jɛ Ala ka sini jira an na Ala ka jamana kolosuma Ala ka jamana basigi an bɛɛ lajɛlen sini an na taa Bamakɔkaw olu ka phase régionale daminɛ lajɛ min mana b'o la an nana o lakali maaw ye komi Bamakɔ o ye yan CICB ye sɔgɔmada fɛ an na y'o kɛnɛ kan région tɔw ta sa an ka lasigiden minnu bɛ yen olu na olu ci ka na an ma Ala ka dugu ɲuman jɛ